Maliba TV1 jabarani filɛbagaw ha bisimila aw ka kunnafoni sentelemaw kɛnɛ kan. Mali furancɛ fanga jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta taara bɔ civil ni gulmasi tabaga minnu jogina avril kalo tile 25 san 2026 binganiw senfɛ kunungo tarata avril kalo tile 28 san 2026 ase a bisimila kɛnɛya ni sigida yiriwali ministre médecin colonel major Assa Bajalu Touré fɛ o la a ye foli ni tanuni lase kɛnɛya barakɛlaw bɛɛ ma ni ka nɔgɔyada kɛ maa tɔɔrɔbagaw ye halisa a ka taamaw la jamana kuntigi taara dusumakasa foli lase bamagatɔ General de corps d'armée Sajo Kamara somɔgɔw ma o mi bɔnɛna ani na binganiw senfɛ ka sɔrɔ k'a jira ko faamaw cɛsirilen don walasa ka lakana sabati jamana kurukara fan bɛɛ la. Kawla dɔniya ko kunungo tarata n'o bɛna avril kalo tile 28 ma san 2026 furancɛ fanga jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta ye Russie lasigiden Igor Gromyko bisimila palais de Kuluba kɔnɔna na o maa fila ninnu ye u sɔnni fara sigi gɛlɛya minnu bɛ sen na ni waati in na an ka jamana o kɔnɔna na ani jɛɲɔgɔnya min bɛ Bamako o ni Moscou cɛ o sira fɛ Russie lasigiden y'u ka dɛmɛɲɔgɔnya jira Mali ye jatigɛwalikɛlaw olu kɛlɛli la ni ka tila k'i da don Mali ni Russie golomasiri tabaw ka jɛ ka baara la kɛnɛ kan ani ka jiran ko Mali ye u jɛɲɔgɔnba ye. O kɔfɛ Mali bɔlɔlɔsira kɛwale juguya kɛlɛli kubeda ye lasɔmini kɛ kunungo tarata avril kalo tile 28 san 2026 ka ɲɛsin maa minnu bɛ kunnafoni jatigitaw ni jajugu bila bɔlɔlɔsiraw kan ko min bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli ni ka juguya don maaw kɔnɔ ani ka basigibaliya o nati jamana kɔnɔ procureur bɛ hakili jigin kɛ ko maaw ma i mana minɛ o waliya in na i bɛ ɲangi ni k'i bila bɛrɛya la ani ka amani wari o sarali o bi i kan. Kɔkan kibaruya o dakuna Tchad fanga garadabaw ka kulu G4 ma seki minɛla ka bila bɛrɛya la avril kalo tile 28 san 2026 tile 4 u minɛli kɔfɛ u lamɛnlen procureur fɛ a jirala k'u jalakilen don fɛn caman na i n'a fɔ basigibaliya natili jamana kɔnɔ marifatigiw farali ɲɔgɔn kan murutiriko ani maramafɛnw sɔrɔli ka sɔrɔ yamariya tɛ u bolo wa a jirala ko G4 mɔgɔw tun kɛlen bɛ ka taamaba dɔ labɛn mɛ kalo tile 2. Kɔkan kibaruya ama a kuncɛ Madagascar o faamaw ye laseli kɛ kunungo tarata k'u ye Faransi lasigiden so baarakɛla dɔ gɛn ka bɔ u ka jamana u kɔnɔna na ka jira k'a ye walew kɛ ani minnu man kan wa ko siga kɛlen don a la ka a simi basigibaliya dɔw la o latigɛ in taara jamana lakanani okumu kɔnɔna na o bɛ kɛ waati la ka sɔrɔ politigiko gɛlɛyaw bɛ kabini golomasi tabaw ye fanga ta san 2025 ko bɛna fitinɛkɔrɔ lawuli Madagascar o ni Faransi ɲɔgɔn cɛ. Nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelemaw la Maliba TV1 jabarani kan.